Biye tarata e mars kalo tile 10 samba flani muga ani woro ambalma shirifla tele kanubaw mali kono ani mali koka ame wali mandon foli ke ka nyeshin aw kelingelen bela jeli mafo aw sigiyoro la ama funga ka bisimila ka jabaran so sukantilen korla nani o de shirifla tv ni o ka bamananga kunafuni ale kene o daelen toy Al-Islamia de meton ansaru kabo mama sonini alebe sigaso marabulu o konnana olu kera kulubaye ka seka na foli ke Al-Islamia de meton ansaru nyejoro mali islamo ka tomba au conseil islamique du Mali manyema mali Al-Islamia dine nyema ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema la enfana kramogo aseyi di Cherif Ousmane Madani Haidara ukanali akunte dore ka seka na bunyama sigin folu ke ka duwa nyunu ke karamogo Haidara fe ka laban ka duwa ke aire alapsika shijani kenya o kalfa ala chuga mina Shefla jabaran so tola lutu siribi ka soro londo kuma kan olubila sa ma fakmata kanefe Madonna kote ko kanu kuma de manchan waye fe min fa o te fen jufalen Islamia de menton ansar tondo nu karamogo ka je o kuma be taninga segin sanga ani wati kadaka fen wore ta kono alakuko Seyide Cherif Ousmane Madani Haidara ni ansaru nye dawo danywanga ibafu ye nywando bide kanu imbi kura ka kwa kala katafe kabiye ibado dowere fu ita kono alakuko fe minti koronati ban ode alakwe ni Islamia de menton ansar delegation kerengere ni kabo fo sigaso marabolo kono kerengere ni ana mama suni uma biworo ni woro de kundara bangoni jangene buka kana kanu puma kura ka gili saranku kura abe sambi sababu be ni ma koron numbe ni srenka mine dama jenga klikele jangu ka bon chifun ye usora la bi akera ala tanu ye nabaw bulu anya baradamne ebe te pas damne na fonyina e sambi sababu me ka ka jama ko e we sandure dimise minun nana ka fani ka kana chen yere la wure ne nuso jaga teme parce que ni baradamne bara labanto dimise kana fara e kan e boto ara chen yere abe nuso ja wure ne re musa nuso ja fa damanteme parce que on be blow ne kana sisa o nala sonama ni kana ka laban quoi amba ni ala fe ni kana ka laban ni ka damne e kudai nere samra idana anga se kare flata kana wure kadai mawaso ntokora danaya ani ledu ti jewo jelati chife Islamia de menton ansaru uku ninu kan nafulu alaka dine demeni na yangali stratege Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara nana jien ma bo filimin kono olu kuba deme fu kanina kili laban o kanu kuma danyana mayara kene kanye kosobe sigaso mama soni kamunu nana bo zamzam yula uye do kerengere kanyeshi ama asara tambolo akat bo kanye elbio so arabsika anfaga se tukamna barengo comme ya fo tukamna ma chama mangono me ka buye de buye de no fana kai ala ka ni so ala ka ni ka da elbio karam ko ala ka barka do ala ka sabati aka chenka aw ye chenka ba aw de se ko ami lawdu ta anye korea ay min fonye ani anangana folo kala ka dine de an faw maye kene mingani an balakaw sentala to ka jedo amadafa Islamia de menton ansar delegation kerengere ne min bora sigaso marabolo kono mama zuni an balakaw ko ateke oluko kadaka sabu fo aljina zamzam yere ka bamako sigi sababu ye an balakaw ye uye wali nyuman don foli ke ka nyeshin Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara aka sambina ni ko anno yira an balakaw ka gwaw mine chugula kabiri kunu karamogo fo bi karamogo mi kera an muso ma sababu nyuma ye ka an ke furu ke labato lanwe ka an denw ke dugaw denw ye an bi karamogo fo do de be ka fara bara inga ka ta jema dongodo fo ite boala ala ko ye wulibalde ame do ke karamogo na ka dembaya ye ala ka shini kenaya duma an hakli bala ka danyoro ala ka temo bela jelenka anyu kalifa alama alamti kalifa che ni sondia kan bonyana Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara bolo ka wali nyuman donke ka nyeshini na ba nunuma kadaka ni chekoroba sanumai ale tinyina jekoro ko jango mamunu yu ni di alama ka tukwa ko wati gelen temenuna ka demembolo taka nyeshi amaka alaka dine lasi do minuna aka kalan sikaso marabulu be ola Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara blasiraliu katasi ni sondia kancha mama utara ka nyeshi na bauma alaka kanu siraw jidi alibi Kunafoni nasira wero fe kasangani ni sungalo kalo barka mainye deme jakuluba mime anfe anoni
a bɛ fɔ a ma association malienne pour l'aide et le développement bakuruba fɔlila Amad o maaw ye dɛmɛba kɛ dala dumuni na siraw fɛ k'a ta k'a di maaw ma minnu yɛrɛ na a ka kan ni sunkalo kalo barikama in kɔnɔna na o siratigɛ de fɛ kɛnɛ in sigira u fɛ ka bɛn ni kunun tɛnɛ ye mars kalo tile 9 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la fajigila madrasa soba min bɛ ni a bɛ fɔ o ma Nur Islamia o cours kɔnɔna na Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Alhamidu Badini n'a ka jatala Abdoulaye Jarari tun bɛ u y'a sama min na an ka jɛ ko seereya Sungaloba in hukumu kɔnɔna na ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin guwa 200 ani guwa 50 ma o baaraw de waliyatɔ filɛ nin ye tɔn fɛ a bɛ fɔ mun ma ko association malienne pour l'aide et le développement dakuruɲɛ kelen Amad tɛgɛdi ɲɔgɔnman kɔnɔna na n'a dɛmɛɲɔgɔnjɛkulu ye ka bɔ Turki jamana kan a bɛ fɔ mun ma ko Turki ye diinɛ ye bɔrɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛn ni fɛn minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ malo kilo 10 ani makaroni denan kɔkɔ kilo 2 sɔ kilo 3 sukoro kilo 3 ani tulu litiri 2 o de bɛ sɔrɔ bɔrɛ kelen kɔnɔ balima minnu bɛ degun kɔnɔ ni gɛlɛya b'u kan ka se ka dɔɔni ta u ka gɛlɛya la o ye an ka laɲiniba yɛrɛ ye o kama u bɔra fo Turki jamana na kana balo di an ma k'an ka di mɔgɔw ma minnu n'a ka kan ye mun ye a dɔ ye muso cɛsabaatɔw ye se tɛ minnu ye yatimɛ somɔgɔw b'o la a dɔ ye mɔgɔ ye Ala ye bana lase mɔgɔ ma n'a tɛ se ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ a dɔ ye mɔgɔ min ni lujuratɔ don donc olu n'a ka kan donc an ka laɲini kɔni tɛ k'a di mɔgɔ ma se bɛ mɔgɔ min ye o tɛ an ka laɲini se tɛ maa min ye o de y'an ka laɲini ye ka di olu ma inshallah dɛmɛ ninnu taara ni ka ɲɛsin maa minnu ma o y'u ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ni ka duwawu caman kɛ ni kɛnɛ kan vraiment a diyara n ye a bonyara ma parce que Ala ye nin de fɔ ni maa ye dɛsɛbagatɔ dɛmɛ Ala ka kalo barikama ne kan ka foli kɛ ka duwawu kɛ n'a nisɔndiya a barika bonyara kosɛbɛ maa mana kɛ cogo o cogo maa mana hinɛla i tɛ se ka ɲinɛ o kɔ donc fitini n'i y'o mina i bɛ kunbaba mina an bɛ duwawu de kɛ Ala ka ni nɔgɔyaw caya an minnu b'a baara Ala ka barika da u la Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka n'aw labila Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye Ala ka hɛrɛ kɛ jamana bɛɛ Ala ka silamɛ bɛɛ lafiya a diyara n ye a bonyara ma nisɔndiyara kosɛbɛ n ye min sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ dɛ an bɛ duwawu kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'aw bɛɛ lajɛlen ma a baarakɛbagaw n'a bɔbagaw Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ala ka jamana Ala ka sumaya Ala ka jamana Ala ka basigi a m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko association malienne pour l'aide et le développement dakuruɲɛ kelen Amad a bɛ baara caman de waleya ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan fondation Turki ye diinɛ ye o ka dɛmɛ kɔnɔna na awa ka kɛɲɛ ni nin baara kofɔlen fɛn min ye au conseil islamique du Mali ye a bolofara mun bɛ Bamako sigida gale kɔnɔna na n'a ma ɲɛma ye an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Sise ye olu fana y'u jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ baara in lawaleyali la an ni Turkiw ye baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bolo dilen ɲɔgɔn ma donc an ye kɔlɔnnaw se Sapo bɔlen kɔfɛ la an ye misi dɔw fa k'olu sogo tila mɔgɔw cɛ bon sisan an n'u ka baara dɔw ye ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi n'o kɛra sunkalo kɔnɔna na an bi Turkikaw de fo minnu ye se t'u ye k'a lajɛ hali sɛgɛnbagatɔ b'u yɛrɛ ka jamana na ka mɛn ka wuli ka mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ minnu ka sɛgɛn ka jugu n'olu ta ye walasa ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kalo in kɔnɔna na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u n'an ka baara kɔni jɛɲɔgɔnya kɔni ye ayiwa silamɛya jɛɲɔgɔnya de an bɛ se ka min k'u ye o ye olu tɛ mɔgɔ minnu dɔn an'u tɛ yɔrɔ minnu dɔn u bɛ fɛ ka kɔlɔn sen yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ olu tɛ o yɔrɔ dɔn mɔgɔ dɔw mago bɛ misiri la ka jɔ olu tɛ o tigi yɔrɔ dɔn donc sɛgɛnbagatɔ dɔw bɛ dɔ ka jugu ni dɔ ye donc u bɛ mago bɛ sɛgɛnbagatɔ minnu na u t'olu sɔrɔ tuma dɔ la yatimɛ dɔw fana mago b'olu la u t'olu sɔrɔ mais an b'o de nɔgɔyaw ye u n'an ka baara ɲɔgɔn b'o kɔnɔna na anw ni mɔgɔw dorogolen don ɲɔgɔn na an bɛ mɔgɔ degunenw dɔn an bɛ cɛsabagatɔw dɔn an bɛ yatimɛw dɔn donc an bɛ mɔgɔ dɔn minnu bɛ fɛ ka misiri jɔ an bɛ mɔgɔ dɔn minnu mago bɛ ji la bon donc n'an ka baara b'o kɔnɔ o de kɔnɔna na wa bi ta in fana ko de hukumu de kɔnɔna na mɔgɔ 250 u y'o de ɲini an fɛ k'a fɔ an k'o ɲini ka d'u ma bi sɛgɛnbagatɔw la ni dɛsɛbagatɔw la donc an y'o ɲini ka d'u ma bi an b'o hukumu de kɔnɔna bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kuncɛla ni dɛmɛ ninnu tali ye k'a di maaw ma minnu n'a ka kan a kɛra laada ye san o san jɛkulu association bani n'a bɔna kanubaw u bɛ a kanu ka dɛmɛba kɛ ka sanga ni sunkalo kalo barikama ye ka se k'o ta k'o di maaw ma minnu ni dɛmɛ yɛrɛ ka kan ni sunkalo kalo barikama in na o siratigɛ de fɛ u ka nin kɛnɛba in a kɛra sababu ye u ka se ka u tɛgɛ fa k'a to malo o tɔni 4 min bɛ tali kɛ ɲɔ la o tɔni 1 fo ka taa se sugoro bɔrɔ 100 ma baara in kɛra u fɛ ka bɛn ni kunun tɛnɛ ye mars kalo tile 9 san 2026 Sherifila misiriba kɔnɔna na Bangɔni Jaginɛbugu la a seriyara an ka ciden minnu fɛ o de ye Amadu Kamara Ibrahim Kulubali fo ka taa se Abdoulaye Sogdogo ni Baba Keita ma Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la an ka seriya
ka sanga ni laada dɔ timitɔ de ye o fɛ min be don ɲɔgɔn dɛmɛ makari ɲɔgɔn na ani ɲɔgɔn tulomagɛn hokumu kɔnɔ ka sanga ni sunkalo baaraw ye bani ni a bɔnaw o ye nin kɛnɛ belebele in labɛn walasa ka tali kɛdala dumuni dɔw la ka di maaw ma minnu ni a ka kan ka kɛ waleɲuman dɔ baaraw ye silamɛya dɛmɛtɔn ani sarunjɔran fana karamɔgɔ a seydo sherif usman aidara denmuso kulubali seda nafisatu aidara cuala min baaraw senfɛ o sekura malo sukaro ani ɲɔw la ka ta ka di maaw ma minnu ni a ka kan. Alhamdulillah. Ni dondi mi filɛ ni seda bɛ ka kɛ seda bɛ nin kɛ san caman wagati caman a bɛ nin kɛ an bɔra kalama kɔsani na dɔrɔn an farala kan an bi fara kan an fana b'an ka dɔrɔmɛ n'an ka fila fara ta kan walasa ka se ka an fana ka se ka ye a baraji la sinon seda mɛnna nin baara in na a mɛnna seda ka baara ye nin baara in de gindo ani bange la sanga be wagati bɛɛ lajɛlen na. Alhamdulillah bi baara kun tɛ fosi wɛrɛ ye comme an bɛ ka an ɲɛda seda de ma diɲɛ wagati bɛɛ a bɛ dɛmɛ di ala ka jɔn ma mais kɛrɛnkɛrɛnnen ma bolofa bɛ sunkalo ta kan anw y'a ye sunkalo la a bɛ malo caman sukaro caman balo k'o di ala ka jɔn ma mun n'a ka kan donc anw mun ko an y'a kanubagaw ye réseaux sociaux sanfɛ n'o ye groupe whatsapp ye an fana y'a essayer k'an ɲɛma da fɛ a bɛ baara min na an ka se k'a dɛmɛ a la donc a bɛ san damadɔ bɔ sisan an b'a boloma dɛmɛ ka malo ni sukaro san ka d'a ma k'a di ala ka jɔn ma mun n'a ka kan an b'o baara de la yan bi alhamdulillah an sera ka sukaro bɔrɛ 100 malo tɔni 4 ka fara ɲɔ tɔni 1 kan an sera ka o de sɔrɔ bi an bɛn'o di ala ka jɔn ma minnu n'a ka kan ala ni seda yɛrɛ ka dugawu barika ye ni ala ka tiɲɛ. Se tɛ ne ye ne cɛ accident de kɛ a bɛ so kɔnɔ ne fɛn bɛɛ ye n yɛrɛ ye n y'a mɛn ko Nafisatu ye fɔnisire ye n b'a dɔn a bɔra fɔnisirew la a bɔra belebelew la a bɔra fa min na fa in b'i ŋina a bɛ makari a bɛ yatimɛw dɔn a bɛ falatɔw dɔn a baw yɛrɛ o ye fɔnisirew ye n bɛ Nafisatu fo. ka sanga ni baara labɛnbaw ka dantigɛliw ye laɲiniba in hakilina ye min ye o de ye ka se ka dɛmɛ dɔ maaw ma dala dumuniw bunnaw kun kan jango ka sanga ni sunkaloba in ye sunkalo min kɔnɔna a kanu mɛn magɛn ka ta ka ɲɛsin e maanifiɲɔgɔn ma bɛɛ ni a se b'i ye. a seda fo a ka ɲumanya wale in na ka bɔ mɔgɔba la o man gɛlɛ mɛ ka k'a ye ka tɛmɛ a la o de ye baara gɛlɛmanba ye seda bɔra la a kɛra ye a tɛmɛna na bɛɛ b'a kalama seda Nafisatu hinɛ ni makari min b'a la a ka bɔ hakili ma hali denmisɛnnin fitinin ni sera bɛ tɛmɛ a la kuru kɔnɔ a b'a fo de ka hinɛ minɛ ka makari minɛ ka bonya donc o ti balana parce que a fa yɛrɛ y'o caman kɛ o la an bɛ seda fo ni ɲumanya in bani na bɔnaw ka bolo don a la a sɔrɔla ale de fɛ olu de bɛ ɲumanya dɔn u b'a kɛ yɔrɔ dɔn u b'a kɛ cogo dɔn. nisɔndiya min bɛ an na kira ka du taara Muhamadu ka du sabula ala ko Muhamadu ye ladegeli yɔrɔ ɲuman bi an bɛ yɔrɔ min na a Seyidi Serisɔn Madani Hayidara ka du fana kɛra ladegeli yɔrɔ ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ denw bɛɛ fɔnisere a bɛɛ deli kɛ la n'o y'an karamɔgɔ musomanw a n'a cɛmanw bɛɛ lajɛlen mais i bɛ min ka kɛnɛ kan i bɛ kuma o de ta kan an bɛ seda Nafisa ka kɛnɛ de kan a ye fɛn dɔ kɛ ka yira an na ka hinɛ fantanw na fantanw nisɔndiya bɛ don u kɔrɔ et puis ka ala ko an ka nisɔndiya don sinjiw kɔrɔ bi ni malo ni bɛ kɛ sababu ye n'a donna du kɔnɔ o dumɔgɔw bɛɛ bɛ nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ o nisɔndiyalen de bɛ dumuni kɛ ka fantanw bɛ nisɔndiya o dɔrɔn tɛ seda yɛrɛ ye an kalan ɲumanya kɛli fana na a ka kan an ka ɲumanyaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di ninnu ma o k'a di fantan mais an yɛrɛ se ye min ye an kɛyɔrɔ la an ka se ka hɛrɛ se fantanw ma mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ sɔn mais an ka se k'o ladege ka hɛrɛ se fantanw ma a y'an kalan o fana na mais bi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ o mɔgɔ yera nin kɛnɛ kan lahara a bɛ kɛ dalilu ye e bolo. an bɔra ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ o mɔgɔ nana an fo an dɛmɛ an ka nin nisɔndiya in na k'a daminɛ Imam Maliki Tesuke n'a ka jama la ani bani n'a bɔnnaw ani groupe laden bɛɛ lajɛlen ka fara kanu ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ o mɔgɔ nana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada o de ye dɔrɔn ka bɔ ka groupe bɛɛ lajɛlen fo bani n'a bɔnna kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an yɛrɛ ka groupe fo olu minnu ye nin ko in ŋaniya ta ka ko bɛna kɛ fantanw ye i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na hakilima de ye mɔgɔ ye
i bɛ min sɔrɔ i b'a tila i ni Ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ wa dɔn fana i bɛ min mara i ta tɛ i bɛ taa k'a t'u bolo u b'a kɛ cogo cogo i t'a dɔn i bɛ min bɔ k'a di Ala ka jɔnw ma i bɛ taga o de dublelen sɔrɔ i ɲɛ Ala bolo vraiment ka u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ dɔrɔn a da fɛ hali mɔgɔ mɔgɔ ye dugawu dɔrɔn kɛ ka u bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada Ala k'an bɛɛ lajɛlen hamu nɔgɔya Ala ka laɲiniw sabati Ala k'an mɛn nin na Ala k'an mɛn nin na Ala ka wagati wɛrɛw ta caya ka tɛmɛ nin kan ni kira bonya n'a barika ye sɔla ala rasul amɔlɔ duniya k'a fɔ ka sanga ni ɲinata baaraw ye o se kura malo tɔni 4 ɲɔ tɔni 1 sukoro kilo 5 bɔrɔ 100 olu de la ka ta ka di maa 100 yirikaw mɔ ka bɔ Bamakɔ ani a dafɛ duguw kɔnɔna na ali bi an bɛ to Bangɔni Janginɛbugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bani n'a bɔnnaw olu ka kɛnɛ kan ni dɛmɛdi ninnu tɛmɛnen kɔfɛ u ye u ka laadala suntigɛ u fana baaraw waliya o min bɛ kɛ u fɛ san o san ni Ala ye sunkalo kalo yirana k'o ta k'o ɲɛsin shirifudenw ma ɲinan ta a kɛra sababu ye maaw bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na jɛrɛ suntigɛ kelen kunna yaasa u bɛ se ka suntigɛ balimaya ani kelenya u kɔnɔna na baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni kunun tɛnɛ ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min mars kalo tile 9 san 2026 shirifila denbaya kɔnɔna na hali bi an ka cidenw don Amadu Kamara an'a ka jatalaw an ka jɛ ka shiriya ka suntigɛ dilan ka di sundɔnnaw dɔw ma a ka suntigɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛwale do o dokumu kɔnɔna na kɛwale do min sɛbɛkɔrɔla ɲininen bɛ alisilamɛ diinɛ kɔnɔna na ka sanga ni o de hakilina ye bani ni a bɔnnaw o ye ni jamajɛ suntigɛ belebele in labɛn o kɛmɛ ka min yɛrɛ kɛ o kan kɛta ye walasa ka se ka silamɛw caman suntigɛ min baaraw labɛnna o fɛ sherifula duba kɔnɔna na kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye a Seyidi Serif Usmani Madani Haidara ye ale bɛ nana kɛ hinɛ ye diɲɛ bɛɛ kan ka diɲɛ bɛɛ kala ɲɔgɔn na ka tila k'an dege ko bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen Ala ɲumanya baara ɲuman sira kan Ala ye an kunnaja ni ale de ye bilasiralikɛla ye kuranɛ ma dogo an na ko suratu Ali Murana aya 100 ani aya 4 o jamakulu kunnajara jamakulu min ye mɔgɔ sɔrɔ ka b'u yɛrɛ la minnu b'u ladi ka bɔ sira jugu kan ka na sira ɲuman na Ala ye o karamɔgɔ di anw ma ka bɔ kira yɛrɛ la n'o ye a Seyidi Usmani Madani Haidara ye suntigɛ ni min nana n'a ye an bɛ ka sirifila suntigɛ a Seyidi Serifu Ahmad Tijani Haidara de tɔgɔ la anw y'a ye a fa nana ni ɲumanya ye a yɛrɛ bɛ ka kɛ fana alamusa o alamusa don o don olu bɛ mɔgɔw wele ka mɔgɔw suntigɛ karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ka du kɔnɔ an bɛ bani n'a bɔnnaw fo an ka président Yɔrɔ Jara ani Ayisa Mayiga ani nɔfɛtugubagaw bɛɛ olu fana nana jateminɛ kɛ karamɔgɔ bɛ bɛɛ suntigɛ sunkalo kɔnɔ baraji ɲini kama a bɛ k'an kalan fana an fana y'a lajɛ an ko an bɛ sirifila suntigɛ sunkalo kɔnɔ sen 1 ani mɔgɔ minnu bɛna sirifila du kɔnɔ dunanya la an b'u suntigɛ sunkalo kɔnɔ sen 1 an ye a hakiliw jagabɔ kɛ Ala sɔnna an y'a kɛ a yirisu la sherifula denbaya bɛɛ lajɛlen cogoya la silamɛya dɛmɛtɔ ani sarɔnɛjɔran fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara denmuso Dunbiya Banɛnɛ Haidara a ye foli ni waliɲuman dɔ ta ka ɲɛsin bani ni a bɔnna tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka nɔfɛtugu kɛ a ka kɔrɔfɔw la ni alisilamɛw sulen ye ka kɛ nin kɛwale n'a ɲɔgɔnnaw kan min baraji ka bon kosɛbɛ alhamdulilayi an bɛ Ala fo k'Ala barikada bi wula in na an bɛ bani n'a bɔnnaw ka kɛnɛ kan san o san o bɛ suntigɛba min labɛn ka na sirifilakaw suntigɛ an bɛ o kɛnɛ kan hakili la nin ye a tako 4nan ye san o san o bɛ sirifilakaw suntigɛ précisément an kɔrɔkɛ n'o ye Cheikh Ahmad Tijani Haidara ye o bɛ suntigɛ organiser Ali Bara cogo min na ka bɛɛ lajɛlen suntigɛ sirifilakaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye jama in na bɛɛ de tun bɛ a la mɔgɔw bɔra fan caman dumuni tun bɛ yɔrɔ bɛɛ cogo min na ka se ka silamɛw suntigɛ bon ni nin bɛ fɛn yira anw na nin bɛ partage de yira cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an hakili to ɲɔgɔn na nin ye baaraba de min n'a nafa yirala aw la a tɛ se ka fo ka se a dan na bari an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara ale ma fosi wɛrɛ yira an na an ka se ka silamɛw ka se k'u hakili to ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni suntigɛ in fɛnɛ bɛ ta o cadre kɔnɔna la
parce que ka dumuni di mɔgɔ ma mɔgɔ min tɛ se ka dumuni min ɲɔgɔnna sɔrɔ a ka ca la i bɛ baraji min sɔrɔ dan tɛ a la kira kisi nɛɛma b'a ma a ka kuma de don n'i ye mɔgɔ sun tigɛ i bɛ o baraji sɔrɔ i bɛ min sun tigɛ o tigi ka baraji dafalen bɛ a bolo wa e bɛ tila k'o baraji sɔrɔ o b'a sɔrɔ dɔ ma bɔ sundonna yɛrɛ fɛnɛ ka baraji la donc vraiment an bɛ bani n'a bɔnnaw fo ni yɔrɔ in na kosɛbɛ. Nin kɛwale min filɛ ka kɛ laada ye bani ni a bɔnnaw bolo san o san u bɛ a kanu ka sanga ni sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ ani Alahɔrɔma baaraw ye ka se ka alisilamɛ caman sun tigɛ ka sanga ni dala dumuniw caman dilanko ɲumanw ye min bɛ kɛ o fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya ani jigitugu hukumu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni jamajɛ suntigɛ in baaraw a kun cɛra ni fitiri seliw ani nɔngɔ kurunin dawa baaraw ye o min ma kɛ maa negela ye baw dumuni duman na sugu caman kun dilan mɛ minnu cɛdɔtigɛ mɛ ni jiridenw ani jiriden nɔnɔ bisilen ye n'a ka di ye a fɔ minfɛn sumalo maa min tigɛ maa kun min na ka ɲɛsin d'a ma o tɛ ni maajɛ ye ala ka san wɛrɛ ta yira ani alisilamɛw bɛɛ lajɛlen na. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Samayira Sanogo fɛ. Niger jamana wolomasiri tabaw ye jarawelakulu dɔw kunbɛn minnu ka janfa kunkolo damɛ ka ɲɛsin Niger dugu tawa o pankurujigi kɛnɛ mɔ Niger jamana worodugu yanfan fɛ o yɔrɔ kɔfɔlen lakana tigilamɔgɔw ka fɔla mugukanw mɛnna ka sanga ni jarawelakulu ka lamagalamaga dɔ ye i n'a fɔ a seriyala jataraw caman fɛ cogo min na ka sanga ni maaw ye minnu sɔrɔla ka ta telefoniw na ni ka laban ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ jarawelakulu ninnu ka kɛwale a bɛ nɔfɛtugu kɛ Niger jamana faba o pankurujigi susulu la min kɛra Bamanci tigilamɔgɔw fɛ don tɛmɛnenw na ni groupe État islamique kun labana k'a yira k'a fɔ olu nɔ don a mara bɛ wolomasiri tabaw bolo depuis kafo jaso min kɛra juillet kalo sanba 2023 Niger jamana a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ o ni jarawelakulu karimɛ ɲɔgɔn na minnu ni Al-Qaïda fo ka se État islamique ma o bɛ wuli kajɔ la ɲɔgɔn fɛ baara min kun filɛ ka kɛ o fɛ Tahawo dugu kɔnɔna na bina ka biya maa si ma kala don a ɲina ka bɛn ni a ye k'a yira k'a fɔ a kɛbaa ye u ka lakana sabatibaw ka fɔ la wolomasiri tabaw caman joginna ka sanga ni o ni jarawelekulu ninnu karilen ye ɲɔgɔn na o min ye a sɛbɛncɛya k'a yira k'a fɔ jarawelekulu caman fana labana ka bɔnɛ o nin na Niger jamana wolomasiri tabaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Tawo dugu kɔnɔ kabini san 2022 ye Niger jamana sanfɛ kɛlɛkɛ avion olu jaba la o jɔra o dugu kɔfɔlen kɔnɔ min kɔɲɔ ta mɛ ka kalifa o ka armée de l'air la Tawo ye yɔrɔ ye min ni kuma dinɛ faamucogo jugu maaw o bɛ lamagalamagaw ni jatigɛwalikɛbaw ta ka ɲɛsin a yɔrɔ kɔfɔlen mɔ o min ni Mali jamana bɛ dancɛ la ka digi ka na kɔrɔnfɛyan fan fɛ o hukumu kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ lakana sɛbɛkɔrɔ cɛmɛ ni yɔrɔ kɔfɔlen na hali ni kuma dɔ la u bɛ a yira k'a fɔ bandiw nɔ bɛ ye a la o min bɛ kɛ sababu ka o ka dantɛmɛ kɛwalew ta ka ɲɛsin maaw ma Niger ani Nigeria o dancɛw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Tawo ye dugu ye Niger jamana kɔnɔ min ni bina ka biya maa min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se maa 100 bɔɲɔgɔnko ma dugudo min bɛ ka na Niger ani Mali jamana dancɛw la a bɛ Nigeria dancɛw fana sɔrɔ sira dɔ fɛ. Depuis a dagayɔrɔ la tunga fɛ Seliu Dalen Jalo Guinée jamana fanga sinamatɔw ka sɛkasi don do a ye jalaki ta ka ɲɛsin Mamadi Doumbia ma ka yira k'a fɔ a b'a fɛ ka Guinée jamana fanga marali kɛ lemuruba ye k'a mɔ ka bɛn a da ma Guinée jamana fanga ɲinitɔn min bɛ wele Union des Forces Démocratiques de Guinée UFDG o de ye a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye o fanga ɲinitɔn in bɛ ye fanga ɲinitɔ 40 ani kɔw kɔnɔ minnu filenkuru cɛla ni k'o da kolonci Guinée jamana marabaw fɛ o de kɛra sababu UFDG maa ɲɛma depuis tunga fɛ a ka jalakili ta ka ɲɛsin Guinée mara masaw ma ka yira k'a fɔ o b'a la ka taa ni ko ye cogoya min na Guinée jamana fanga mɔni ka kɛ lemuruba ye ka bɛn o daw ma o de ɲinitɔ don o fɛ baw a kɛra kuma na min na Guinée jamana b'a la ka labɛnw sabati walasa ka se ka wasade kalafiliw yɛrɛmara kalafiliw ani kalafili minnu bɛ wele sénatorial k'olu danganamaya min bolo damɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile 24 natɔ ye
a ko nin kɛwale kɛlen Guinée jamana marabaw fɛ bi a bɛ nɔfɛtugu kɛ masakɛ kalafiliw labɛn cogo la min sebaya tara kɛmɛsara maa 86 ɲɔgɔn na fɛ Général Mamadi Doumbia fɛ o min ni a nana fanga na depuis kafo jaso kɛra ka Alpha Condé k'u ka fangaw dafiri san 2021 waati septembre kalo la a ye a yira k'a fɔ o sebaya min taara a fɛ o t'a la ka ye yecogo ɲuman na fanga sinamatɔnw caman fɛ baw ɲugu b'a la ka kɛ a ka sebaya tali la ko baw kalafili kɛtɔ a fɛ maa kun bɛ se kɛ sababu ka a kɔ da a kɔ la a kun labana k'olu bɛɛ lajɛlen sen bɔ kalafili baaraw la k'o de kɛra sababu ka kalafili sebaya tali nɔgɔya a bolo. Tunisie jamana b'a la ka baarakɔrɔ dɔw sen na min bɛ se kɛ sababu ka o ka pankurujigi kɛnɛ belebele ka dɔ fara a yanga kan ka sanga ni Tunisie jamana ministère so min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin taa ni segin kɔɲɔw ma o ye a yira k'a fɔ baara min filɛ nin ye musaka min jɔ damɛ a kama o bɛ taa jɔ dinari wari miliyari 3 bɔɲɔgɔn ko a fɔ dolari wari miliyari 1 bɔɲɔgɔn ko a bɛ kɛ sababu ka se ka baarakɔrɔw nati Tunisie jamana pankurujigi kɛnɛ kan walasa a bilama maa miliyɔn 5 de bɛ se ka taa ni segin kɛ a kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka bɔ o la ka taa yɛrɛ sɔrɔ maa miliyari 18 ngɔri 5 ɲɔgɔn na yanni san 2031 cɛ o ka fɔ la baara in ye baara belebele ye min ni a bɛ ye o ka san 2026 baara bolodaliw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ka pankurujigi kɛnɛ ka a sɛbɛkɔrɔ labɛn cogo cɛ ɲuman na ka dɔ fara a sow kan fo ka se a yangaw ma min bɛ se kɛ sababu a ka se ka pasager miliyɔn 11 bɔɲɔgɔn ko k'olu ka lamagalamagaw k'u san kelen kɔnɔna na o don hukumu kɔnɔna na yɛlɛmaw caman boloda mɛ o fɛ min na kɛ pankurujigi in kɔnɔna na jango dɔ ka se ka fara a ka sɔrɔtaw ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw bɛna kun kan ka sanga ni o ye a baaraw na kɛ sababu ka se ka yɔrɔ kuraw caman nati o ka pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna na baarakɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ka ninkura fiyɛ olu la ni baarakɛ minɛ kuraw lasagalo ye ka di o ma cogo min na maanifinw ni o bolokɔnɔfɛnw ka se ka tanga ni ka kisi o jigitɔ ani o wulitɔ o ka pankurujigi kɔnɔna na fo ka se ka minɛw bila sena minnu fanga bɛ se ka kɛ sababu ka dɔ bɔ tiɲɛniw la minnu bɛ kɛ pankurujigi kɔnɔna na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan kuranko fana na o kɛn bɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan minnu bɛ se ka na fara hali bi kɔrɔlenw kan cogo min na baara kana jɔ ka sababuya kɛ kuranko ye wa ji ɲuman sɔrɔli fana buna kun kan olu baaraw fana bolodalen don o ka baara kura in kɔnɔ walasa ka dɔ fara o ka baara kura in ye a kɛtaw yanga kan. Iran jamana ye a yira k'a fɔ olu tɛ sɛgɛ wa olu na dɔ fara o ka wulikajɔw ka kɛlɛ bunakun kan madama kɛlɛ baaraw bɛ sen na kama sɔrɔ ke Amɛrikɛ jamana masakɛkuntigi Donald Trump a ye a yira k'a fɔ kɛlɛ ni banni tɔ o man jan Iran jamana minisiri min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin o ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛbɔli ma Abbas Aragafsi a ye a yira ka bɛn ni taratadon tɛmɛnen ye ko ale ka jamana kɛlɛ tɛ dabila o fɛ wa o tɛ sɛgɛn o ko ni na tɛmɛ ni kɛlɛ baaraw ye madama ni kɛlɛ bɛ sen na o bɛ kɛ sababu ka sigasiga nati Donald Trump ale ka kɔrɔfɔw la ka fara o kan Iran jamana marabaa gulomanba dɔ labana ka yira k'a fɔ sigikafɔ ani Washington ye ko o tile ma bɔ ko o kɛtɔ tɛ olu fɛ wa olu ni mɔgɔma bɛ o kan fɔlɔ o kɔrɔfɔ fɔ waati i b'a ye k'a fɔ Iran jamana labana halibi ka tɛmɛ ni susuliw ye ka taga ɲɛsin jamanaw ma minnu ni l'Amɛrikɛ jamana bɛ jɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Donald Trump a ka laseliw kɔfɛ min kɔnɔna ni ale y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛw ni banni tɔ o man jan ka ladɔnniya k'a fɔ Donald Trump ka o laseli o kɛra sababu ka se ka nɔgɔya da don sugu kɔnɔnaw na madama tajiko bunakun kan a kun ye mɛn k'a fɔ gɛlɛya ye mɛn minnu na ka sanga ni kɛlɛ baaraw ye Tokyokaw fɛ fo ka se Sewulu jamana ma ye tajiw sɔngɔ jigila ni dɔɔnin ye ka kɔn o don dugujɛ ɲɛ ni a kun ye mɛn k'a fɔ dɔ farala taji sɔngɔw kan min ni a barikon kelen ni o k'a ma ko baril de brut o sɔngɔ kun yɛlɛmɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ $100,000 la. O de fana bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw don an garisɛgɛ la aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.